An balimaw an ɲɔgɔn tuma kibaruya m'an bolo bi ka da kulo kan o de ka fɔ duguma kalanso ani camancɛ kalanso karamɔgɔw ye tile tan baarabila daminɛ kunu tɛnɛndon janvier kalo tile 21 kɔnɔna la. O y'a yira k'a fɔ ye nin kɔni baarabila kun tɛ dɔwɛrɛ ye u ka laɲiniw de ma sabati. U ka laɲiniw ye min ye k'a fɔ ka dɔ fara u ka saraw kan ani musaka camanw i n'a fɔ ka dɔ fara u ka gafe san musaka min kun bɛ d'u ma ka dɔ fara o kan ani u ka so sara musaka min kun bɛ d'u ma ka dɔ fara o kan a n'a ɲɔgɔnna wɛrɛ. Hakilina jiginna n'a y'a ta k'a lajɛ nin t'u siɲɛ fɔlɔ ye ka baarabila kɛ nin laɲini ninnu nɔfɛ sabula n'a y'a ta k'a lajɛ dɔgɔkun tɛmɛnen u ye tile 3 barobila kɛ nin laɲini kelen ninnu na o hukumu kɔnɔna la n'u ye sigikafɔ kɛ ni gouvernement ye bɛn ma se ka kɛ o sigikafɔ ninnu na n'o de nana ni nin baarabila in ye. U y'a yira k'a fɔ hali bi olu kɔni bɛ yan nɔ olu kɔni sigilen bɛ ka gouvernement kɔnɔ n'u bɛ fɛ ka kuma ɲɔgɔnya. An balimaw o tɛmɛnen ka bɔ yen kibaruya wɛrɛ min b'an bolo ka da kulo kan o de ka fɔ an ka finitigiw ni maajuguw karila ɲɔgɔn na to yi n'o bɛ Segu région fɛ kunun tɛnɛndon janvier kalo tile 21 kɔnɔna la finitigi kelen kɔni ni tora la o kɔni sera ka maajugu maa 13 kɔni faga. O hukumu kɔnɔna la an ka minisiriso min sigilen bɛ lakana kunna an ka finitigi min kɔni ni tora ni karina ɲɔgɔnna in na ale kɔni ye tasibila kɛ o somɔgɔw ye ani k'a fɔ finitigi minnu bɛ yen nɔ n'olu bɛ an ka lakana kɔnɔna la nin yɔrɔ ninnu na n'olu bɛ cɛsiri la an ka lakana na ale kɔni a ye foli k'u ye ko hali bi k'u jija ka jamana in bɔ nin bolo in kan. An balimaw an cɛ aw ka kulomajɛ la ni ne kun ye kunnafoni ye k'aw da kulo kan.